Egypte, nɛgɛkuru kasara dɔ kɛra kunu tarata Caire dugu kɔnɔ, mɔgɔ kelen ɲɔgɔn fagara, 16 olu joginna. Kenya marabolo Gloria Orwoba y'a ka maloya yira kalo tɛmɛlen wasabulon kɔnɔ ka sabu k'a ka ɔrɔbu kɔ tiɲɛni ye a ka laada nalen kɔfɛ. Centrafrique, tasuma jeniba dɔ kɛra ɲɛnaminifɛn dilanyɔrɔ dɔ la min bɛ wele ko Alcool Castel ni Faransi jamana ta don, yɔrɔ min bɛ wele ko Brasserie Mocaf. Burkina Faso, bolimafɛn sen fila moto kɛlen don jamana ɲɛda kura ye ka taa sɔrɔ fan fɛ. Musolaka caman de bɛ yen minnu bɛ nin bolimafɛn in boli, i n'a fɔ Valérie Dambre min bɛ bɔ Wagadugu y'a lase cogo min na, min bilala ja dɔw kan ka se ka musow ka kunnawolo kofɔ u ka yɛrɛma hɔrɔnya kan. Kenya jamana de ye jamana fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ min sera ka sumayabana bolociji sɔrɔ. Sumayabana ye denmisɛn saya caya Kenya jamana kɔnɔ minnu si b'a ta san 5 la, i n'a fɔ duniya kɛnɛyasoba Organisation mondiale de la santé b'a fɔ cogo min na san 2021.